Jimmy. bɛ teliya la Basali fure sira Laliya alumana bɛ teliya la A ye jigin. Alumanga kɛ dɔɔni Naamu. N y'o de fɔ denba tulonkɛ sugu la ka ne den kɛ halala ye Ala ni Baseku Kuyate. Naamu sira. Madame Mose. Jamana kana bɛ wari bɔ de la. Madame Mose jali tɛnɛ kabini dugu jɛra bɛ jali sɔn de la Kuyate la. Mama sira. Min don o ɲɔgɔnna san Ami ye n'a kun ye duloki min don, ne tun b'o ɲɔgɔnna san Ami. Et puis ne de b'a wari d'a ma, a b'a san, n b'a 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 di. O ye kanu ye, o ye kuma si de fɔ an ma. Ala ye min dɔn, o wasara. Baba ni ŋaniya ka ɲi kojugu, jali ɲuman don. Anw de ye sigi kɛ ɲɔgɔn kan Sugunikura la yan. Ni n ko Baseku ma k'a sigi, a ye don fɛn dɔ de kɛ n ye min ma bɔ n kɔnɔ. I b'a dɔn ni n ɲɛna ne ma siɲɛ kelen, n bɛ se ka fɔ ka taa ne da n bolo ka bɛ ɲɛ. Sumu ka ca. O kelen anpili tun b'ale kelen de bolo, a bɔra n'a ye tubabu jamana kan, an y'an ka wari sɔrɔ o la. A don y'a sɔrɔ ne bɛ taa sumukɛyɔrɔ la. A ko Sɛki, fɛn bɛɛ ne ye sumuko fɔ ne ye a mɛnna, ne ko ɲinɛna de, o anpili dira ne ma. O don ne ye wari sɔrɔ i b'a fɔ ko fu, ne ni Baseku. Ɔ donc ni Baseku den kɔɲɔ bɛ kɛ, ne babani kan ka ye o la, minɛn kan ka d'o la min bɛ fɔ u ka faamu, parce que nin y'a di ne ma ka tɛmɛ. A bɛ an bɛ sa kɔ furu, n bɛ ko in na fɔ siɲɛ caman. Ne ka farin nkalon ma. Nin b'an bɛ sa kɔ furu don min na, o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ furulen don, monogamie de siɲɛ na ne ye. N ko Baseku ma, n'i bɛ Ami furu, i bɛ monogamie siɲɛ ye, a y'a siɲɛ ye. Ɔ ne ka kɔɲɔso donna sonin fitinin de kɔnɔ. N ko mais a ka di n ye i ka bas i ka Ami Sakɔ ka kɔɲɔso don hôtel l'amitié de la. Baseku y'a kɛ ne ye. Sabanan ye jumɛn ye? Moribo Dia de ko k'a bɛ dali furu. Kow nana caya. Ka kow caya. N ko Baseku. Dadugu ni kasana da kalamani kojugu ni fa kolonaji. Kɔrɔja ka se k'an ba kan tɛ, a kɛra cogo di? Pari jula. Wɔlɔfɔmuso ni don. Barika. Tɔnɔ Abulayi. N ye n terikɛ wele ko Baseku. N bɛna min f'i ye. Ɛ i da mɛnna, a ko ko awɔ. N dalen don Ala la, a ko ko awɔ. N ko dali di yan, n b'a di n ka Moribo Dia ma. A ye dali di ne ma, n y'a di n ka Moribo Dia ma. Awɔ, jelimuso bɛ se k'i diya kɛ ɲɛnɛ Moribo Dia ka dali ba di a bɛɛ ye. A ye janjo bila sa, janjo man ɲi maa ma, a y'olu ka nin ko dabila sa. A y'a fɔ a donna, a y'a bila, a ma ɲɛ a ma, nin ye denmisɛnnin de ye. Dugalakaw bɛ janjo fɔ kojugu, a bɛ maa fa joona, a ma ɲi. Moribo, Moribo, Baseku, Baba bɛ ka min fɔ, a diyara de maa caman ɲinɛna k'a sɔrɔ an malo ye bakunkolo ni ngɔmi furufuru ye Segu, o ni bi tɛ kelen ye. Baba, Baseku, adamadenya. N b'a fo ka na a ye wari min di yan, o ko tɛ, o taara wari caman kan. Ne ka kɔɲɔ bɛ kɛ don min na, fanga min bɛ n na bi, o fanga tun tɛ n na. Ala ye min dɔn, o wasara. Ne n'ale taara Paris, ne na ni Moribo. A ko Baseku, i ka kɔɲɔ ka kan ka kɛ le 28, i b'i robe de mariée san yan, o ka fisa i k'a louer ka di muso ma, comme ça a yɛrɛ bɛ se k'a louer mɔgɔ wɛrɛw ma ka wari sɔrɔ. N ye wari d'ale de ma, n ye wari d'ale ma, a taara san ka na n'a ye. Ami y'o de don, an ye mariage kɛ. O Ami, ne tun bɛ taa Ami nɔfɛ tuma min na, o y'a sɔrɔ a bɛ sixième année na. O y'a sɔrɔ u b'a jɔ baɲuwariba de kɔnɔ k'a ko. Mais n b'a fɔ ne ma de k'e belebeleba bɛna ne fitinin nɔfɛ. Mais Ami ye ne dɔn. A ye min kɛ ne ka so. A ye furanjɛ min kɛ ne ka so. A m'o k'a fa ka so. N'i ye mɔgɔ mara san 30 san 40. I b'a dɔn. Kuma bɛɛ fɔra. Kuma cayara. Ne ye Ami furu. O y'a sɔrɔ n bɛ n ka 12 la. N ye monogami kɛ. Yaasa n ka kisi muso dɔw tɔɔrɔ ma. Bawo ne tun ye kamalen sarama ye. Ayiwa ko ka ca. Mais walayi nin waliden in. Ala ye ma seere ne bɛ n ja musoko la. Walayi. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ni ne sɛgɛnnen don ni sɛgɛn tɛ o. Ni sɛgɛnnen don a tɛ fili o. I ma sɛgɛn fiyewu. Ne ye monogami k'a min ye. Ka Ɲatu furu, Ɲatu ye ne den de ye. An bɛ den don k'a furu ka na n'a ye n ka so. I y'a faamu? N ye kuma si bɛɛ fɔ. Nin waliden in fana ma. Fo dɔw b'a fɔ ko bɔ n k'i kun ci. N y'a bɛɛ mɛn. Walayi bilayi. Mais n'i bɛ fɛ ka muso furu, i b'a torturer k'a lajɛ est-ce que a bɛ bɛn wa a ti bɛn wa, parce que furu tɛ bi ni sini ye, furu ye fo ka taa sa. N'i y'a ye a bɛ bɛn mun ma, o y'i ka muso furu ta ye. N'i y'a ye a ti bɛn min ma, i yɛrɛ ɲini. Nin waliden a wolola Bamakɔ yan, mais Bananbaka jogo b'a la parce que a fa ye Bananbaka ye. N ye fɛn o fɛn k'a la, a y'a bɛɛ muɲu. N y'a dɔn tiɲɛ na n bɛ se ka nin furu. N ko Ɲatu ni ne ye furu, Ami bɛ sɔn ka taa u ka so dɛ, n'o kɛra a man ɲi dɛ. A ko Ami tɛ taa, ni Ami n'i y'a furu n'a ko a bɛ taa, mɔgɔ ma deli ka mun kɛ a sinamuso ye, n bɛ t'o kɛ Ami ye. N k'o ye mun ye? A ko n bɛ taa n biri k'a sen minɛ k'a ka sabali mamakɔrɔba kana taa. Ko n bɛ se k'e furu. N bɛ kuma surunya. Pour dire n ye musow fo. U ye ne dɔn. U ye n dun dama na. U ma n lebu. U ma n jira diɲɛ na. U ma maa ka kuma mɛn. Ala k'u sara. K'u sara ni den ye. Den min ka kusa ni olu bɛɛ ye. Amina ya Rabbi. Kuma min bɛ fɛ ka fɔ. Fɔlɔ. O y'o ye. Min bɛ da o kan. Naamu. Basalifu den an bɛ ka kuma mɛn min na, Babani nana n'a ye. Basalifu den an bɛ ka kuma mɛn min na, Babani nana n'a ye. Siga foyi t'o la. Mɔtɛri min bɛ ka gasoil boli, Babani nana n'a ye. Walahi. A ko ne ka yan garate ko a b'a wari sara, a ko a k'o to yen. O bɛɛ ye kanu ye. Maa min n'i ma kunun dɔn, bi ti tu i kɔnɔ. Siga foyi t'o la. Walahi Babani ye ne kanu. A kɛra. Fo n ka san bi kɛ Babani fɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen. Naamu. Ne bɛ n balimamusow fo. A goniyara don min na, n ye n balimamusow ye. Naamu. A sumana, n ye n balimamusow ye. Naamu. Ninnu. Fa tɛ yen. Ba tɛ yen. Naamu. Tɛnɛmuso tɛ yen. Naamu. Anw de ye ɲɔgɔn jigi ye. K'a daminɛ Umu na. Naamu. Ka na Dali, Fana, Asan, fo ka taa se Aɲaɲini ni Nɛ. N balimamusow n b'u fo dan tɛ foli min na. U kɛra ne fɛ. Naamu. Ne balimamusow ni maa min y'i bolo ŋɔni kelen su ma, n bɛ 100 si ma. Tellement a ka vie bɛnnen don so kɔnɔna ni salon ma, a bɛɛ ni kuranɛ tɛ. Ami bɛ 5 mois kɛ nin du in kɔnɔ, a tɛ se kuranɛ la. O muso de bɛ n bolo. Ni min ye min ye, an k'a fɔ. O la Ala ye ne de sɔn parce que je crois que ne ba ye dugawu 3 kɛ n ye. Ne minɛna n ma. Ayiwa, dugawu 3. Yagare bɛ sa don min na. Naamu. A ko Seguba, wari kɛ dɔɔni dɔɔni, n bɛ ka wari bɔ kojugu, ne ti taama tugun. N ko non Yagare i bɛ taama. Bon n ye Tinisi wele, olu ko k'u b'a a kɛnɛya ko 8 millions. N ye 8 millions d'olu ma, olu dɛsɛra. Ɔ a ma ɲɛ min kɔ, yan'o cɛ a ye n wele, a ye dugawu 3 kɛ n ye. Naamu. A ko Ala kan'i da jɛ. Tiɲɛ. N ko amin. A ko Ala kan'i malo. N ko amin. A ko Ala kan'i ni malo b'a jɛ. N ko amin. A ko taa. Walahi ni ne donna ko o ko la ni mɔgɔ ko Baseku bɛ to nin na, Baseku tɛ to la dɛ, a bɛ bɔ fasa ye. Walahi bilahi. Donc n bɛ min da o kan, n bɛ Ɲatu fo. Ɲatu ne den de ye, o tɛ se o tɛ fo yɛrɛ. Ne voilà Seydou ye n kɔrɔkɛ de ye. Maakoli Yakare, Maakoli den o ye ale fa ye. Yakare ye Maakolu ka lagare ye, o ye ne fa ye. Donc vraiment an bɛɛ ye du kelen de ye. Donc n bɛ min fɔ musow ɲɛ y'u ye, u kana sɔn ka mɔgɔw ka kuma mɛn bilen. Dɔrɔn Bamakɔ ma ye dɛ. Sisan u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ. U bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ k'a fɔ X y'a don na Z y'a bɔ tan. A ka n'o kɛ bilen dɛ. Aw de denw bɔra fa ka bɔ ba kelen na. Donc a ye ɲɔgɔn minɛ, a ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. O kosɔn n ye Ami furu, a filɛ du min kɔnɔ, n y'o du d'a ma, o y'a ta ye. Ne o y'a min ka du ye ne ye. N ye Ɲatu furu, n k'u bɛna du min di Didi ma, n y'o de di Ɲatu ma, o y'o fana ta ye. Sisan ni Didi ka kɔɲɔ banna, du dɔ bɛ n bolo Segu, dɔ filɛ nin ye Senu. A k'a lajɛ n'a b'a sago fɛ o min na, n'a t'o si fɛ, étage min filɛ nin ye, ni étage in b'a d'a ma. Ni étage. Ayiwa. I y'a faamu? Sisan n b'a fɔ n y'a ɲini n kɔrɔw de bolo. K'a ɲini Babuseni fɛ. K'a ɲini Andara fɛ. K'a ɲini Dali fɛ. Vraiment ne balimaw, an bɛɛ jɛra. So ni Dali bɛ du min fɛ, a k'a fɔ ne ni n balimaw an bɛ jɛ ni an b'a d'a ma. A n'a cɛ ka cadeau de mariage. A ka t'o ba ka salle la ma wa. Bɔ kuma na yan fɔlɔ. Est-ce que Baseku n ye Didi ɲininka, a ko k'a kɛ sangaso ye. O dira a ma.